Comment est-ce que tu c'est grillé quoi. En balmo anugula amun solendo Mia TV kan abonnement ke don Bokari Diko façon émission kene sigle fleni bi invité mu ben bolo koro Adama Coulibaly président association façon d'Ambeton Adama eniwula ni nyamma mba ni wula ayre nyamma nous m'a fait Souleymane Coulibaly analyste chroniqueur et Coulibaly ini fama anana a diyara ye donc an ka bi masala an b'a essayer ka boli thème dɔ kɔnɔ quoi fɔlɔ ye min ye an y'a ye an ka premier ministre par intérim colonel Abdoulaye Mayiga kunu maliyɛnw y'a kunbɛn faaba mɔgɔw y'a kunbɛn caman bɔra jamana kɔnɔ ka na kunbɛn aw ye o faamu cogo di babu fɔlɔ bɛ k'o ye filanan an bɛna kuma fɛn min y'a ka discours min kalan a ye fasiri sɛbɛn in kalan diɲɛ fantan naani mɔgɔw bɛ ɲɛna ONU ka lajɛrɛ 77 kɛnɛ kan New York diɲɛ bɛ ɲɛna a kɔni ye laseli sɛ laseli min kɛra aw y'a mɛn aw ye min tɔmɔ kɔnɔ an b'a essayer k'o walawala n'an bɔr'o kɔnɔ en même temps an y'a ye CEDEAO masakɛw ye ɲɔgɔn cɛ ka taa fo New York ka taa réunion kɛ Mali ni Laginɛ kan o kɔnɔna la u ye décision dɔw ta n'o ye ka Laginɛ junte mɔgɔw colonel Doumbia u sanctionné ani fɛn min y'an ka Mali ye k'u ka délégation bɛ na kunu mais a bilala sini na parce que ministre des affaires étrangères ye communiqué kɛ bi ko délégation in kan ka na sini aw ye min faamuya o la o ni an y'a ye bɔlɔlɔ kan en même temps ministre nigérien des finances Amat Jidou a bɔra ka kuma kunu k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ka citron minnu ka taji ta Nigeria n'u bɛ Niger cɛ ci ka na Mali la k'u y'o jɔ o kuma caman fɔra o kɔnɔ mɔgɔw y'a jira k'a fɔ komi an ka premier ministre ye u ka président wagasi dɔɔni o de kama mais a nana jira k'a fɔ o tɛ o décision ta yanni an ka premier ministre ka kuma an bɛ don o kɔnɔ o ni kibaruyaw yɛrɛ alors aw yɛrɛ y'a ye kunu wulada kabini midi malien faba mɔgɔw bɔra en tout cas aéroport fo palais la jama bɔra Adama e b'o analyser cogo di e b'o faamuya cogo di Diko i ni wula n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an lamɛn jama bɛɛ fo ka Mia TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan nin ye fasojɔ kɛnɛ de ye kɛnɛ in anw b'a la cogoya min na maa wɛrɛw b'a la ten comme premier ministre ni a ɲɔgɔnna caman nka baara in de tilan-tilan bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka dɔ kɛ mais a bɛɛ ka dɔ kɛ in tɛ comme bɛɛ ka k'i sago ye a ka kɛ faso hukumu de kɔnɔ oui n'a ma kɛ faso hukumu kɔnɔ fili b'a la o ka kɛ faso hukumu kɔnɔ cogo di faso o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o ko an bɛ tile min na bi Mali mago bɛ maliyɛnden bɛɛ la ko an ka baara kɛ ni hakili ye ka faso bila an ka laɲini bɛɛ ɲɛfɛ ka faso ka laɲini bila an ka laɲini bɛɛ ɲɛfɛ ka faso ka kunnawolo bila an ka laɲini bɛɛ ɲɛfɛ ka faso ka sankɔrɔta bila an ka laɲini bɛɛ ɲɛfɛ ka faso ka ɲɛtaga bila an ka laɲini bɛɛ ɲɛfɛ i ka kuma latigɛ tɛ juste introduction Coulibaly teliyala e ye mun faamu a ka nali la jama bɔli ala an bɛ sɔrɔ ka a nana cogo min na an b'o yɔrɔ yira puis an bɛ continuer débat ye awa ne yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan fɛn kama aéroport labɛn ta kunbɛli kɛ ni de bɛ
ne bɔra ni jama min ye nin kan ka yira jamana maralaw la baara ɲuman kɛ n'i ye baara ɲuman kɛ fasodenw bɛ tugu kɔ tu n'as pas besoin i mago tɛ k'a fɔ i bɛ wari di mɔgɔw ma ka mɔgɔw sara ka so taama faga malidenw bɔra ka sɔrɔ mɔgɔ ma dɔrɔmɛ kelen d'u ma malidenw bɔra ka u ka nisɔndiya yira u ka ɲɛmɔgɔ kunbɛnni la nin b'a yira an na de k'a fɔ an ka cɛsiri an ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana in kɛ an kungo ye n'i ye jamana in ta k'a k'i kungo ye jamanadenw bɛ tugu kɔ wajibi fura foyi t'a la. Donc premier ministre nana cogo min jama bɔra an sera ka image dɔw sɔrɔ an b'a essayer ka yira an filɛbagaw na an lamɛnbagaw la en tout cas Faba mɔgɔw u ye premier ministre n'a ka délégation kunbɛn cogo min. D'accord, aw yɛrɛ y'a ye jama bɔra cogo min i y'a fɔ cogo min sisan mɔgɔw nana u yɛrɛ wari ma d'u ma sanu ma d'u ma faso kanu kosɔn autorités min bɛ u ye taabolo min ta c'est à dire ka maliyɛn ka hɔrɔnya n'a ka danbeya segin a ma ka maliyɛn kɔrɔta Mali kɔnɔ a Mali kɔ kan an y'a faamu k'a mɛn k'a ye ka an ka fasodenw minnu bɛ jamana kɔ kan bi u sewalen ka tɛmɛ anw kan tellement que premier ministre ka dusu min kɛ mais hakɛ min réservé ye yan c'est à dire que o y'u tɔ galabu kɛnɛya e ye mun faamu o la Kulibali Solomani. Diko ne ye maliyɛn lectureur de ye san 3 tɛmɛnen kɔ ka sigi ko maliyɛnya tun kɛlen don kunnafoni de ye anw bolo i tun bɛ taa i b'i ka passeport yɛrɛ bɔ a bɔli k'a da tabili kan tun bɛ i dusu yigayigalen de b'a ta ka taa façon dɔ kɛ malidenya tun kɛra ka gosi anw bolo mais ka tila ka na ye sisan maliyɛnya kɛlen bɛ cogo min n'i donna diɲɛ dugu o dugu la bi Amérique se b'o la n'i ka passeport bɔ k'a ta k'i ye maliyɛn i b'a ye jama de bɛ girin nɔfɛ k'a yir'i la k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ baara ɲuman de don et puis maliyɛnya kɛlen bɛ fierté de k'a yira jamanadenw na Diko n bɛ min f'i ɲɛna nin kunbɛnni na an b'o de kɛ a tɔgɔ ye baromètre ye k'a jateminɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw n'u bɛ ka ɲɔgɔn ka kan fɔ parce que an b'a fɔ kuma caman ko malidenw bɛ ka Mali ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara kɛ malidenw de hakilina kan mɔgɔw b'a yira k'a fɔ ko an ka comment dirais baromètre ye jumɛn ye an b'o misaliya ta jumɛn kan bon nin kan k'o yir'i la nin misaliya nin e ka nin jama in bɔ i k'a lajɛ Mali modèle histoire la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ nali kunbɛnni ne famana k'a ɲɔgɔn ye donc a bɛ min yir'i la a b'a yir'i la k'a fɔ ni kunun don ye ani le 14 janvier wele bilali kɛra ko maliyɛnw ka bɔ n'u bɔra k'a daminɛ Bamakɔ ka région bɛɛ minɛ nin b'a yir'i la k'a fɔ an ni an ka jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn parce que kɛlɛ min ɲɛsinnen bɛ an ma on a besoin de l'union sacrée fo an k'an bolo de di ɲɔgɔn ma n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ in kɔnɔ ka don kojugu pour que an ka se ka ɲɛsin Adama n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ kɔnɔ ka don i bɔra ka kuma fɔ i ka kuma daminɛ na sisan i bɛ se k'o walawala an ye premier ministre ka nali a kunbɛnna cogo min na i yɛrɛ ye jaw ye jama bɔra cogo min. Ayiwa i ni ce ni baraji n y'a fɔ n ka kuma na ko faso mago bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen na premier ministre ye min fɔ o ni kɛnɛ kan o ye ale jɔyɔrɔ de ale taara faso de défend a ma kuma n'a yɛrɛ a kumana fasoden de tɔgɔ la a kumana Mali de tɔgɔ la a ye Mali de ka degun fɔ ale mana min fɔ o bɛ waleya cogo di o dɔ de kɛra kun
Mali peuple bɔra ka taa yɛrɛ la i taara kuma min fɔ i taara fɔ anw de tɔgɔ la i taara anw de kungo fɔ i taara jamanadenw de kungo fɔ anw de ka hakilila don i ka hakilila tɛ o tuma an b'i kɔ i mana fɛn o fɛn kɛ a bɛ kɛ anw de kama parce que i ye faso de ta n'i ye faso ta anw b'i kɔ nin kan ka jamana mara cogo yira jamana marabaa bɛɛ kelen-kelen na ko i tɛ yen jamana de bɛ yen i tɛ ɲɛmaa ye kɔmɛw de y'i kɛ ɲɛmaa ye o kuma i bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana ka sɔrɔ ɲɛfɛ an ka jamana in man kɛnɛ a mɛnna a bɛ san 60 ni kɔjan bɔ jamana bɛɛ degun kɔnɔ o bana ni maa min ko i b'o furakɛ i ka da la tɔgɔ bɛɛ bɛ f'i la waleya bɛɛ bɛ ta k'i sɛgɛrɛ kuma bɛɛ bɛ f'i ma nka a ka dɔn ko maa man ka ba i ɲɛ kɔli ma fɛnw k'a jigi bɛɛ anw faso ni a bɛ jɔ wa maa wɛrɛ tɛna jɔ ni anw tɛ an bɛ se ka fɛn fɔ min bɛ digi maa na nka fɛn de kɛra an na o ni fɛn ma kan na maliyɛn kuma dama ti jɛli ka fɛn fɔ maa si ma yan mali ni jamana 7 de bɛ dan bɔ maliyɛn ma deli ka baga maa si ma nka ni fɛn kɛra an na ni bana y'an minɛ n'an ko an b'a furakɛ a y'an minɛ cogo min an da bɛ se o ma dɛ n'an da sera o ma n'o bɛnna maa min tɔgɔ ma i k'a faamu ko fɛn de kɛra an na wa ni fɛn kɛra n'an b'a fɔ wa an bɛ wuli ka baara kɛ fana o ka premier an ka jamana marabagaw ka da la ko an mago tun bɛ ni ɲɔgɔnna marabagaw de la minnu bɛ taa jamana kumawolo ka jamana kumakan fɔ ka jamana ka degun da ka jamana kɛlɛbaw ka yir'u la aw de bɛ k'an kɛlɛ wa an tɛ jɛn n'a ye an mago bɛ na Mali sera tiɲɛ fɔ yɔrɔ de ma ni bi tɛ maliyɛn man ka sira ka tiɲɛ fɔ cɛsiri an tɛ se ka bɔ ni maabaw la ka tila ka sira ka tiɲɛ fɔ o tɛ se ka kɛ o ayi n balimakɛ Kulibali y'a fɔ sisan k'a fɔ waati tɛmɛna ko maliyɛn yɛrɛ ja tun bɛ siran k'a ka pièce bila o tɛ pièce dɔrɔn ye maliyɛn yɛrɛ ja de tun bɛ siran ka jɔ a ka jamanadenya kɔrɔ i ma jɔ i ka jamanadenya kɔrɔ maa t'i bonya o parce que an ɲɛ bɔra maaw de fɛ ka ban an yɛrɛ la ni k'a sɔrɔ an ɲɛ bɔ bɛ minnu fɛ an ka fisa ni olu ye ni ba ni yɛrɛ la i bɛ maaw de dafa o ni ba ni yɛrɛ la i bɛ maaw de dafa maa t'i dafa fewu o tuma an ka jamana an tɔɔrɔ la mais an ka da la ko mande bɛ lɔngolanba mais a tɛ bɔ nin n'a ɲɔgɔn ko de don an bɛ an ka premier ministre fo ka wale ɲuman dɔn ko maliyɛnw ka exemple ta nin cɛkunba kelen-kelenw kan ko jamana mago de bɛ an na bi tabali gosilen don a ɲɔgɔnna cɛfarin o cɛfarin bɛ jamana kɔnɔ i ka cɛfarinya a bɛ dɔn yan de k'a kɛ jamana ye k'a kɛ jamana ye k'a kɛ jamanadenw ye donc ne b'a fɔ a ye min fɔ yen fɛ a ka kuma tɛ dɛ jamanadenw de ka kuma don wa an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini a ye min fɔ yen fɛ a ka kuma tɛ a taara kuma Mali bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la plus de 20 millions de Maliens a taara kuma olu de tɔgɔ la donc an bɛ continuer kuma sisan na se Kulibali ma bon e ye mun tɔmɔ premier ministre ka kuma diɲɛ segi 4 bɛɛ lajɛlen ka représentant masakɛw n'u ka premier ministre chef du gouvernement n'u ka délégation ɲɛna ɲɛ a kan ka min fɔ min ye a y'o fɔ e ye mun faamu o la o faamuya n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko Mali man kɛnɛ a mɛnna bana min minɛna n'a mɛnna san 60 bana n'i ko i b'a furakɛ a tɛ kɛ ni ɲɛkumu tɛ bana min bɛ Mali la sufɛ bana tɛ o tilefɛ bana don a fɔra minnu ɲɛna a kɛra u bɛɛ ɲɛna a ma kɛ maa si kɔ a ma kɛ ONU kɔ a ma kɛ Nations Unies kɔ a ma kɛ CEDEAO kɔ a ma kɛ Union africaine kɔ a ma kɛ farafinna présidentw kɔ a ma kɛ premier ministre kɔ Mali bana ye Mali minɛ u bɛɛ ɲɛna donc ni bi n'o kuma fɔra yanni k'o tigi kɛlɛ i b'i yɛrɛ jalaki ne jɔyɔrɔ kɛra mun ye a la ne kun kan ka mun de kɛ a la an b'an ka bana fɔ kɛ n'an m'an ka bana fɔ a fura bɛ sɔrɔ cogo di ni e de ye bana bilabaga ye anw na o bɛ gwan e de la mais anw m'an ka bana fɔ mun an t'a fɔ de o mais a y'o fɔ Kulibali a y'o fɔ a kɛra aw bɛɛ a y'a kɔlɔsi fɛn min ye Côte d'Ivoire ka mercenaires b'an fɛ yan a fɔlɔla de ka ci tigɛ Guterres ye e y'o faamu cogo di a ma sira a ma yɛlɛ a y'i jɔ a ka maliyɛndenya place la n b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko depuis bi tɛ an ka jamana in depuis kɛlɛ daminɛna an ka jamana in kɔnɔ a kɛra politique kɛlɛ ye o a kɛra marifala kɛlɛ ye o a kɛra nafako kɛlɛ ye o a kɛra yiriwako kɛlɛ o Mali ma deli ka bɔ tiɲɛ kɔnɔ an ma deli ka bɔ sariya kɔnɔ anw ko de min t'i ɲɛ i fɛ i kana o kɛ an fɛ yan min t'i ɲɛ i ka jamana na i kana o ta ka ɲɛsin anw ma anw ye jamana ye komi e ka jamana bɛ cogo min
i ka jamana souveraineté mamsa anw ka souveraineté donc min ti ɲɛ i fɛ i kana n'o kan fɛ yan o kɛlɛ bɛ min parce que an ye bɛɛ bila ka don parce que an ye kelen ye an bɛ siran o ti kelen ye maliyɛn ma deli ka siran dɛ mais anw bɛ bɛɛ minɛ komi an yɛrɛ o n'an ti ko dɔn o tɛ kelen ye maliyɛn tɛ ko dɔn maliyɛn dɛ anw ye bɛɛ bi sigi an bi sɔn an sabalilen don o ni maliyɛn jitaw o ti kelen ye dɛ fili bɛ y'a ne o o tuma hali sini maa o maa ye min kɛ mali la san 60 in kɔnɔ an b'a da i tulo kan i k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ anw na n'an jɛna n'a ye sabali de don sinon an tɛ siran i ɲɛ o fɔ kuma de sera donc a ye minnu fɔ ni maaw bɛ k'a jaabi anw t'o jate o u b'a jaabi cogo min ka di u ye mais min bɛ anw kan anw de b'o dɔn wa an tɛ jɔ dɛ nin y'an wulilen de sa fɛn o fɛn kan ka fɔ maa o maa ɲɛna an b'a f'i ɲɛna piya k'an ɲɛ jɔ i ɲɛna k'a f'i ɲɛna mali y'o jamana ye. Premier ministre i jɔ k'i ɲɛ jɔ Guterres ɲɛna k'a f'a ye kuma min bɔr'i da i ka kuma tɛ i ka place t'i i yamaruya i ko fɔ fɛn min ye Côte d'Ivoire ka mercenaires n'ale ko mercenaires tɛ o bɔlen a la a ye ci di Faransi ma ka ci di Ado yɛrɛ ma i y'o faamu cogo di. Faamuyali tɛ fila ye kelen dɔrɔn de don Mali de nana ka na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔw b'a ŋunuŋunukan fɔ et puis mɔgɔ caman tɛ kuma kan Mali de nana ka na Nations Unies ta k'a kɔ da kogo la ka Nations Unies da k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ organisation min don a sigilen bɛ nkalon de kan a sigilen bɛ nkalon kan et puis a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye a sigilen bɛ ka groupe damadɔ de ka intérêt ta k'a kɛ ka na anw gosi n'a ye ka na bin anw kan ka sariya ka binkani kan na mais olu yɛrɛ ti ɲangi n'i ye Nations Unies yɛrɛ taabolo lajɛ Nations Unies yɛrɛ ka financement tɛ Nations Unies yɛrɛ a t'u bolo kɔnɔ u baselen don groupe jɛkulu dɔw bɛ yen u b'a wele ko Global Contact olu de b'u ka financement caman kɛ o Global Contact ni bɛnnen don multinationaux de bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan olu ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Nations Unies bɛ taa ka t'olu de ka nafa lakana i b'a kɔlɔsi Nations Unies ye résolution fɛn fɛn ta ka don Afrique kɔnɔ a bɛɛ kɛra tiɲɛni de a si ma kɛ ɲɛli u bɛna ka na jamanaw déstabiliser ka jamanaw ci k'a ta ka u bila à la merci multinationale n'o ye farajɛ jamana compagnie ba ninnu ye u kana ka na aw ka dugu jukɔrɔ nafolofɛnw bɔ k'a da Guterres e ye fonctionnaire e tɛ se k'i sigi k'i b'a dicter jamana ɲɛmɔgɔw i ko ko c'est évident u kana tubabukan cɛɲini ta k'a dan kɔrɔ n'i ko fɛn dɔ ma ko c'est évident ko daluya dɔ de b'i bolo kɔnɔ k'a yira a fɔ ko o de don o de daluya tɛ e bolo daluya dun bɛ anw bolo mɔgɔw ka sɔrɔdasiw ta ka avion fila fa sɔrɔdasiw ni gɛrɛkɛminɛnw na ka na don i ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma fɛn f'i ye k'a sɔrɔ a ma fɛn f'i ye autorisation t'a bolo a ko a donna yan mɔgɔ min tɔgɔ la n'o ye Nations Unies ko national element sécurité k'u nalen bɛ ka na Côte d'Ivoire kaw ka jɛkulu min bɛ MINUSMA la yan k'u nalen bɛ o cadre de kɔnɔna na c'est vrai en 2019 n'i b'a jateminɛ ni ko bɛɛ labɛnna mafia système de kɔnɔ parce que Côte d'Ivoire jamana ye accord dɔ signé ni Nations Unies en 2019 k'a fɔ ko yamaruya ka d'u ma u ka don national element service ye ka to ka basé o kan olu dun ka sɔrɔdasiw baselen bɛ Tombouctou de n'u nana depuis 2019 u bɛ rotation na u yɛrɛ Ivoirien yɛrɛ da k'u ma ko nin ye rotation 8nan ye wolonfila pour que an kana don hali warakali kɔnɔ parce que an ye comment SAS société min bɛ yen nɔ n'u ta wa avion na u ye contrat min signé n'u ye an y'o contrat ye contrat in b'a yira non seulement u kan ka don ni mɔgɔ 25 ye kalo 3 o kalo 3 ni contrat in tɛ Côte d'Ivoire tun bɛ ka don ni mɔgɔ 50 ye et puis u ko ko rotation seegin n'i y'a jateminɛ contrat cadre kɔnɔ i bɛna ye kalo 3 o kalo 3 donc rotation 16 de kɛra o mɔgɔw taara min o kɛlɛkɛminɛnw bɛ min a bɛ wagati jan fɔ a fɔra ko Côte d'Ivoire bɛ ka commando infiltré ka don Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ hali nin 46 mercenaires min filɛ nin ye u tun y'a fɔ u ka force d'attente min bɛ CEDEAO kɔnɔ k'u bɛna Mali gosi n'a ye yalima nin y'o de ye parce que an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ nin groupe in kɔnɔ Ivoiriens tɛ Sierra Leone b'a la Togolais b'a la a tɔgɔ Libériens b'a la donc an ka nin ko ta k'a walawala k'a bɔ ɲɔgɔn na ka nin ko to sariya ka bolo kan sariya ka baara kɛ ni ko tɔ bɛɛ k'o kɔfɛ ko tɔ ka k'o kɔfɛ
Donc maintenant, ni k'a fɔ ko délégation de corps personnalité min bɛ na sini olu jɔyɔrɔ tɛ nin ko kɔnɔ nin bɛ jamana de ye jɛkulu des pays bilatéral jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana dun bin kɛra jamana min kan n'o ye Mali ye sariya de b'an o jamana kɔnɔ taabolo de b'an ka sigi donc nin ko tɛ se ka CEDEAO tɛ se k'i da don nin na Nations Unies tɛ se ni mɔgɔ kun kan ka se k'i da don a la an b'a décider Nations Unies na parce que k'olu u nana olu de ka cadre kɔnɔ olu ye lettre ouverte le 22 juillet k'a yira k'a fɔ ko c'est pas vrai tiɲɛ tɛ o ma olu ka cadre kɔnɔ et puis hali olu yɛrɛ taabolo kɔnɔ olu tɛ a yamaruya mɔgɔ ka don ni kɛlɛkɛ ninnu minɛna ni kɛlɛkɛminɛn sugu min u ka don n'a ye o cadre kɔnɔ donc an ye aw minɛ an ye weleli kɛ an ye jamana min passeport sɔrɔ aw bolo o dɔw ye mécanicien ye dɔw ye tôlier ye dɔw ye écolier ye dɔw ye vigile ye dɔw ye cuisinier ye an ye Côte d'Ivoire passeport min ye bolo an ye Côte d'Ivoire kaw ye Mali chef d'état-major ye Côte d'Ivoire chef d'état-major ye a ko k'a tɛ ko kalan ko la ka ministre de la défense Mali ministre de la défense ka Côte d'Ivoire o ko k'a tɛ ko kalan président yɛrɛ welela président an fana ka président fɛ a ko ko n bɛ segin ka k'i wele a fɔ wele a ma segin ka di ma bin kɛlen don mɔgɔ min kan an bɛ k'a lajɛ ka tila ko ka victime kɛ sisan i n'a fɔ o de kɛra binkanni ye donc u kɔni bɛ se ka na Mali kɔnɔ yan Mali ye bisimila jamana de ye Mali ye a tɔgɔ ye fraternité jamana de ye u ka na an lamɛn ka segin mais k'a fɔ ko o de bɛna n'a sɔrɔla ni jamana ɲɛmɔgɔ kelen kelen bɛɛ u k'u yɛrɛ compter bɔ comme an ka son excellence docteur Abdoulaye Maïga y'a fɔ devant Dieu et les humains en âme et en conscience ni nin tɛ bɛn Lisbonne n'o ye Antonio Guterres ka dugu ye a tɛ bɛn Mali donc ni jamana ɲɛmɔgɔ kelen kelen fɛn fɛn bɛ ka na don ka na k'u bɛna kuma nin ko kan n'a tɛ bɛn u ka jamana kɔnɔ moi je crois que k'u ka position réviser kosɛbɛ san'u ka don avion kɔnɔ. Oh, mais comme le dossier de justice là, spécialiste doit aïrana k'a fɔ est-ce que en gros tout c'est qu'un dossier transmis cour de justice la CEDEAO la pour ka taa a vider a ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ pewu a ka taa yen k'u cɛ ka taa n'o ye Abuja u ka taa juger n'a kɛra cogo min o ka fɛn pour que parce que an ni Côte d'Ivoire bɛ cogo min a kɔnɔ ka dun a y'a fɔ kɛnɛma jugu bɛ yen sokɔnɔ jugu bɛ yen dɔw ka laɲini de ye Côte d'Ivoire ni Mali an ka se ɲɔgɔn ma bon o dun tɛ fasodenw ka laɲini ye an ka autorité yɛrɛ ka laɲini tɛ mais o dossier in a gɛlɛyara fo ka fɔ a gɛlɛyara bon maakɔrɔ ka kuma na ko fɛn tɛ nɔgɔya n'a ma gɛlɛya o hakili la an bɛ ka se a nɔgɔya yɔrɔ ma minnu nana sini min mana b'o kɔnɔ on verra bien mais e bɛ mun faamu k'a dossier in k'a transmis pour justice la CEDEAO ma ou bien tribunal wɛrɛ. Diko o ye ka kɔfɛsen bila ɲɛfɛsen ɲɛ o y'an jɔlen an yɛrɛ ma o y'an jɔlen an ka sariya la o y'an jɔlen an ka justice système la a tɛ kɛ ten cogoya la justice b'an fɛ yan justice b'a ka baara kɛ ni Ivoirien de ma sɔn an ka justice ka décision ma o se ka de la justice de la CEDEAO la a bɛ kɛ ten an t'an ka bi nana k'an ka sariya de sɔsɔra Mali sariya sɔsɔra loi internationale sɔsɔra anw tɛ se k'an ka prérogative ta k'o ta k'an ka délégué ko k'o bila yɔrɔ o ye fugariya de o ye siran de et puis Côte d'Ivoire gouvernement ani Côte d'Ivoire population ni Mali population an k'u bɔ ɲɔgɔn na problème tɛ Côte d'Ivoire population ni Mali population mɔgɔw bɛ kuma sugu minnu fɔra kɔfɛ ka tɛmɛ ko u kana na exaction kɛ n'i ye bi bi na hali balontan ko wagati la ASEC ni fɛn ninnu a bɛ wuli ka kɛlɛ ni fɛnw kɛ bi bi na ASEC yɛrɛ supporter Côte d'Ivoire a moitié maliyɛnw de maliyɛn minnu sigilen bɛ nin tɛna se ka kɛ jamana fila ka kari ɲɔgɔn n'a ye ɲɔgɔn ma mais k'a fɔ ko ka nin problème de ta k'a délégué. o ye ale ka analyse an ka ɲɔgɔn faamu ale y'a analyse cogo min parce que ale bɛ ka jɔrɔ de ye ko in kana na turu wɛrɛ ta bon an dun b'a dɔn ko in tɛna turu wɛrɛ ta parce que jamanadenw Mali ani Côte d'Ivoire ani dafa jamana an bɛ ɲɔgɔn kalama parce que bɛɛ bɛ an ka kɛlɛ in na bɛɛ bɛ ka Mali jukɔrɔma tintin an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la ani farafinna ka kɛlɛ la bon donc comme l'a dit on a dit je sais pas je me rappelle plus min y'a fɔ kɔsa in na ko ale hakili la dossier a bɛ ɲɛnabɔ an ka farafinna danbe kɔnɔ farafinna tabiyaw kɔnɔ farafinna taabolo kɔnɔ ale kɔni fɛ ni dossier min a bɛna ɲɛ sɔrɔ
ninka mo munu be kele senyini munu wa fe ka ke fitne olu jorote atina soma bon ala k'an bɛ sa nin kuma kelen na an delila ka nin fɔ yan an ko kɛlɛ tɛ an ni CEDEAO cɛ anw ye tɔnden de ye anw ye CEDEAO tɔnden ye mais an ko de ni sariya bi tigɛ a ka dɔn k'anw fana ye tɔnden ye a ka tigɛ tɔn sariya kɔ anw ye Nations Unies tɔnden de ye anw ye nin bɛɛ de tɔnden ye o mais anw tɛ se ka kɛ tɔnden ye sariya ka tila ka tigɛ anw kan k'a sɔrɔ a ma tigɛ tɔn an bɛ tɔn sariya dɔn an bɛ k'o de défend sigi o sigi jamana o jamana problème b'a kɔnɔ mais pour que n'anw ta sera a tɛ tigɛ sariya kɔnɔ fo ka anw ta tigɛ a tigɛcogo ka di aw ye cogoya min na o kuma bɛ yan de n balimakɛ y'a fɔ sisan ko nin ye convoi ninnu ko a ɲɔgɔnna caman de tɛna Mali kɔnɔ n b'a fɔ 10 ni kɔ o don tile ma mankan ma bɔ a la o mais nin kɛcogoya in de anw ko an ti jɛ ni o de ye a kuma bɛ min anw de ta y'an ka jamana ye komi e ta y'i ka jamana ye cogoya min na anw de y'a f'u ye a bɛ ka kɛ cogo min na an ti diɲɛ ni o ye parce que a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ a mankan bɛ min donc o de bɛ bato n'o ma bato o b'a yira ko anw tɛ yen ko anw tɛ tɔnden ye ko anw yɛrɛ jatelen tɛ ni maa t'anw jate an t'an yɛrɛ jate yan o de la an y'a fɔ CEDEAO mɔgɔw n'i y'a ye k'u bɛ na an ka faama ko k'u kana o b'a yira ko an bɛ tɔn kelen de la o mais u bɛ na o an sɔnna o ma o mais n'u nana a bɛ tigɛ tɔn sariya de la an bɛɛ bɛnna min kan bɛntigɛ maa si kan bɛntigɛ anw kan dɛ tɔn ma sigi anw kan anw de jɛra ka tɔn sigi donc n'u nana an b'u kunbɛn komi balimakɛ y'a fɔ jatigiya la adamadenya la farafinya la mais a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ u tɛna foyi imposer anw kan yan n'o kɛra o tuma tɔndenya tɛ yen maa ti n'i ka fanga jira anw na yan mais n'u nana an b'u bisimila an ka Mali kuma dama ye jamana ye farafina tɔn si ma sigi farafina ni Mali ma a jɔyɔrɔ t'a la 75%. donc anw ye tɔnden ɲumanw de donc o la an t'a f'u tina dɛ ni min bɛ na o kana n'i nana an bɛ sigi ka kuma e bɛ tɔn sariya dɔn komi anw b'a dɔn cogoya min na a bɛ tigɛ tɔn sariya de kɔnɔ o ye tɔnko ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ fɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ tɔnw nana u sɔrɔ yan n ko tɔn nana sisan de i da sera a ma sisan Côte d'Ivoire ni Mali ye jamanaden ye anw de sigilen bɛ dugukolo kelen kan anw de bɛ frontière partager anw de bɛ an ka adamadenya partager anw de b'an ka culture n'an ka valeurs sociétales partager maa t'o ɲɛ yira anw na o gouvernement fɛn o fɛn filɛ nin ye i bɛ na i bɛ taa mais anw ka valeurs sociétales b'a nɔ na an ni Côte d'Ivoire cɛ donc mɔgɔ tɛ se ka o bɔ yen o donc maliyɛn ye cogo jamana min ye Côte d'Ivoire ye o fankelen de donc ni fɛn o fɛn nana anw b'a dilan an ni ɲɔgɔn cɛ mais ni ko an ka taa sariya sira kan maliyɛn tɛ sɔn bilen fewu an jɔyɔrɔ bɛ sariya min kɔnɔ ko maa dɔ k'o tigɛ anw ka asako la o de banna anw ka gouvernement maa minnu b'anw kunna sa ko k'o de banna wa n'i bɛna Mali kɔnɔ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a ta peuple malien ka dabada de ma i tɛna sariya foyi bɔ ni peuple malien ka bilen n'u ma jɛ ni min ye ne ka la kuma in bɛ yan de CEDEAO nana n'a y'a tigɛ sariya kan sariya kɔnɔna na maliyɛnw sɔrɔlen don an bɛ sariya bato fana mais k'a fɔ k'i bɛna daga wɛrɛ sigi an da la min tɛ sariya ye i ko o de ti ɲɛ sinon u kana u bisimila. bon o ti ɲɛ an y'a ye premier ministre ka babu kɔnɔ New York a ye Faransi masakɛ fana ka politique critiquer a ko yɛrɛ Macron n'a ka régime ye junte de don e b'o junte ye mun ye e y'o faamu cogo di. mais minnu bɛ k'an la u b'a fɛ k'a faamu bamanankan na. voilà sisan junte ka nɔgɔn ni ko bɛɛ ye junte ye groupement de ye minnu wulila parce que k'a yira ko fanga bonda ka se ka action dɔw ta ka poser hali junte bɛ se ka le terme junte a bɛ se ka bila hali compagnie kɔnɔ k'a daminɛ comment dirais-je période négrière la ka na colonisation na ka na néocolonisation na fo ka tila ka na se don min an filɛ don min na i ko bi. Cette France-Afrique-là, c'est la mentalité gentale. Au lieu de venir à ou contre et France gouvernement, on n'a rien contre la population française. France gouvernement est gentil gouvernement dit. On veut qu'à minke on a France reste jamana diunta. On a documenté Kaira, Kafo et moi ni état couture dit. Et ni e ulu na to la je en fait no il pas a jateminɛ a bɛɛ labɛnna mafia ani bingani
parce que u ye stratégie dɔ de adopté k'a daminɛ bande sahélienne k'a daminɛ kana fo kana golfe de Guinée la u bɛ fɛ kana anw la soumis k'an baba comme entreprise de violence de b'u bolo n'o ye terroriste ye créé par eux. Olu dilan. En anglais, ils appellent ça gun for hire. Donc, comme on l'a béni au Canada, comme il va colocher, qu'elle est pendant tout le temps, français et jamonadi, qu'elle est donc à Sakachaya ou Israël. C'est pourquoi, il va colocher, légionnaire ou armée système, il va colocher, terroriste système d'État du Jamanaoreka. Parce qu'on a une base militaire implémentée, qui soumis, qui sont fortement, ou pas du coup, fait un peu à Oussabo. Donc, Jamanadi, Français, Jamanadi, on tient les caramels, quand faut qu'on débat. Mais la journée est là, il y a un comportement de gentil. Et bien là, et non seulement il y a Tasuma Douanga Jamala, Tasuma Douanga Jamala, tout le Albina Libica, ou quelques minutes paradis, et puis Emelina de terrorisme, au Canada. O bɔlen kɔfɛ sisan anw bɛ ka wuli k'an défend ko o mɔgɔ ninnu kɛlɛ e bɛ tila ka na renseignement ta i b'an ka position ta i bɛ ninnu armé i bɛ anw comment dirais-je i b'a anw espionner i bɛ ninnu entraîner u ka don anw ka k'anw kɛlɛ est-ce que état officiel ka baara ye nin donc an taara kuma kun tɛ bilen o depuis a ŋunuŋunukanw bɛ fɔ k'a yir'i la k'a fɔ nin de ye a yir'i la sisan diɲɛ bɛ taa la système unipolaire min kan san 600 tɛmɛnen mɔgɔ minnu ye diɲɛ mara 15% de la population ka 85% de la population ta ka dugu donda fɛ le soi-disant Occident olu de b'a suma ka k'i kun jalaki tɛ bi olu de kan mais i dun b'a lajɛ u taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u nana terreur de bin a jamanaw kan k'a daminɛ Irak la ka na Afghanistan ka na Syrie ka na Libye ka na anw yɛrɛ fɛ pour que ka diɲɛ jamanadenw bolofɛn ta k'a k'u sago ye donc diɲɛ bɛ ka bɔ taabolo de kɔnɔ ce monde unipolaire là a sera a dan de ma mais a bɛ faamu u sera dandugu a bɛ faamu u b'u ka rôle de kɔnɔ et pendant san 600 depuis traite négrière la ka na don par violence ka adamadenw ta k'u kɛ marchandise ye f'u b'i da waga k'i biri k'i lajɛ ni fariw dafalen don k'i feere k'i don bateau kɔnɔ n'aw murutira u b'aw fili ji kɔnɔ ka tila ka taa u ka dugu la ka t'u ka assurance polisi ka wari réclamer k'u y'u ka frais perdu bolo ji kan an y'o san 400 k'o la ka na don colonisation kana don violence ka village détruit k'an ka ɲɛmɔgɔw faga k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw faga hali an ka serifukɛ ɲɔrɔn serifukɛ ale fa u y'ale déporté o tuba de la ka taa n'a ye faransi asabu de u nana ka o hakilinaw de bin an kan tan tuba la o de ye comment esprit de chien tare e bɛna bin mɔgɔ kan anw ma s'o ma anw ni faransi ka rencontre ça a été un accident an ma wuli ka s'o ma o wulila ka na bin an kan an ka jamana kɔnɔ donc maintenant n'i y'o taabolo ninnu lajɛ ce monde unipolaire là o de kuma banna sisan i b'a kɔlɔsi olu tɛ k'u faamu bon o b'u ka rôle kɔnɔ kɛ parce que olu de tun bɛ ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ donc u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ kini ni wasi o ɲɛ b'u ka nan de bɔntɔ la n'a bɔnna o parce que Mali filɛ ka sira min ta n'a bɔnna ka ban o c'est-à-dire n'u kun faransi kun kegunyara faransi ma kegunya de ni faransi kun kegunyara k'a ka logiciel falen a kana sigi olu ye don cogo min kɛ anw fɛ yan anw bɛ kuma olu de ka langue la olu de ka culture imposera anw kunna par la francophonie olu de tun bɛ se k'u sago sɔrɔ anw na ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan mais u ma se k'o de faamuya u banna et puis c'est la seule puissance coloniale au monde bɛɛ ye colonisation bɛɛ ye mara kɛ min bɛ balo bengani na merci mais bɛɛ taatɔ i ka jamanaw ka indépendance d'u ma mais faransi de bannen don fo bi n'i ye faransi lajɛ se yɛrɛ tɛ faransi ye c'est le pays l'un des pays le plus endetté en Europe faransi juru min bɛ faransi la 3 000 milliards € de juru bɛ faransi la faransi bɛ récession de kɔnɔ sisan faransi ka économie binnen don ils n'ont pas les moyens aw bɛ se ka na ɲɛ anw ma ni mun ye sa an ka sigi an ma fɛn wɛrɛ fɔ aw ɲɛna a kuma donna cette gente française là u k'u ka taabolo de falen n'u y'u ka taabolo falen n y'a fɔ cogo min u bɛ se ka u sago sɔrɔ. komi o bɛ kɔnɔna la jamanaden dɔw bɛ olu yɛrɛ fɛ
faransi jo don anw jo t'a la an ka to bɛ taabolo min ta o t'olu jimi sira fɛ bon ni bɔra kuma la sisan parce que a discours min kɛ Nations Unies na o bɛn dɔw ma o ye Ala minɛ ka n'u jɔ ka communiqué kɛ ko non ko kuma ka kuma ta u man ka kuma ta u ka kuma ta i b'o faamu cogo di an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais i ɲɔrɔ kuma i tɛ filɛ o ma. C'est-à-dire même min f'i ɲɛna terrain in démarré la ni min bɛ don a kɔnɔ o ka don a kɔnɔ. Terrain démarré la. A wulila. Terrain wulila ni min bɛ don a kɔnɔ. Don a kɔnɔ. Mali tɛ Mali ta ye bilen o. Mali ye Afrique de ta ye sisan. Africain bɛɛ sigilen don k'anw lajɛ on n'a pas droit à l'erreur. Mɔgɔ Nations Unies la e ye ministre ka kuma mɛn ka bali ye nin kelen mɛn yɔrɔ jumɛn. Na t'a la. Mais ni ko mɔgɔ dɔ ma ko Ala k'i sara a tigi b'a f'i y'a neni parce que a b'a dɔn a ma ɲuman de kɛ. Après ne ye Bazoum ye Mali neni a ka ca siɲɛ 10 très bien documenté. Mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ sisan ka kuma o Macron ye anw neni mɔgɔ minnu bɛ ka kuma munna ma kuma. Donc c'est-à-dire toujours ne y'a f'i ɲɛna Mali kɔnɔna ni minnu b'o baara ninnu na kɛlɛ belebeleba dɔ b'i ɲɛfɛ. Kɛlɛ belebeleba dɔ b'i ɲɛfɛ i b'i ka sama faga marifa tiɲɛ zonzan ka mun de la sa kɛlɛ min ɲɛsinnen bɛ anw ma cette menace exogène la min bɛ ka bɔ kɔfɛ ka na i y'a jateminɛ k'a dɔn sisan que ça soit la France que ça soit les Nations Unies que ça soit Africaine Union que ça soit la CEDEAO u kɛlen don k'u bolo de di ɲɔgɔn ma ka bɛn bɛɛ ta ka na sigi an kɔrɔ n'o tɛ pourquoi yanni ni jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ New York k'u bɛna fɔlɔ yan ka kuma yan anw ta de fɔlɔ la depuis les 15 ans kɛlen don ka plainte kɛ France contre la Nations Unies na an ye plainte in copie kelen bila ka taa CEDEAO la an ye copie kelen bila ka taa Africaine Union na an ye copie kelen bila ka di chancellerie bɛɛ ma munna u taara fɔ ka segin kelen dama t'o kuma la donc ni de b'a yirala k'a fɔ France Afrique la jeune France Afrique la o bɛ baara min na anw ye baara anw y'u taabolo de ye anw y'u ja ye quoi olu ye pratique de kɛ pendant tout ce temps ka don anw fɛ yan nɔ anw y'u taabolo ye sisan an tɛna siran an tɛna yira fɛn kelen bɛ Mali ɲɛmɔgɔ ye min fɔ fɛn fila u bɛ siran min ɲɛ Ala ani jamanadenw donc ne bɛ ɲɛsin jamanadenw de ma toujours ni kɛlɛ min filɛ nin ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka tugu an ka ɲɛmɔgɔ terrain cira dɛ terrain cira soit tu es avec le Mali ou bien tu es contre le Mali o kɔni o terrain tracé la. Terrain cira. Terrain rouge cira. Terrain rouge cira. Soit tu es avec nous ou bien tu es contre nous. Parce que ani diɲɛ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn na. Ni différence fɛn fɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'o bila. Sokɔnɔjugu ta tɛ se ka faamu. Voilà bon donc ne kɛnɛma jugu sɔrɔ ne ka kɛlɛ fanba kɔni ye kɛnɛma jugu de ni mɔgɔw kɛlɛ bɛ ka bɔ kɛnɛma ni ne bɔra so kɔnɔ ka n'a sɔrɔ n ka du kɔnɔdenw ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na u dun ka ca u bɛ ka jɛ ne ka du kɔnɔdenw na u bɛ k'u gosi. Yani ne k'a ɲini k'a dɔn min ye jo ou bien min ye jalaki ye n bɛ waraka fɔlɔ de ka n ka du kɔnɔdenw défend a ko tɔ bɛ ɲɛdɔn kɔfɛ de ou bien mais ne y'i sigi de k'a fɔ k'i bɛ jo ni jalaki pendant que e bɛ ka gosi a ko bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ sɔn ka bɔ yen ka sɔrɔ e ka jateminɛw ma bɔ ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ye Adama a y'a ye CEDEAO président ye ɲɔgɔn ye New York a bɛ komi bɛnbɛnbɛn don bɛnbɛnbɛn min bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma fɛn min ye Côte d'Ivoire ka fɛn mercenaires ye donc o y'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ k'a fɔ réunion yɛrɛ a kɛkun tɛ New York o ye kelen o de kɔnɔna la o y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna délégation bila ka na n'o bɛ na sini e ye mun faamu CEDEAO masakɛw ka nin kɛwale la. Bon o faamulen don Diko an ni CEDEAO masakɛw bɛ ɲɔgɔn na a mɛnna an kɔni bɛ ɲɔgɔn na an ka tɔn sariya ko la o tɛ ka sɔn jalakili ma ni olu dɛsɛra parce que ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na n'i bɛ tiɲɛ kan a mana jalakili ta cogo o cogo a bɛ taa kale sinon bi ma CEDEAO bila an kɔ mais u bɛ ɲinɛ min kɔ n bɛ segin o de kan olu kelen ta tɛ tɔn ye anw u b'a dɔn cogo min na anw b'a dɔn ten donc olu ma ɲɛ sɔrɔ o min na u b'a fɛ ka tɛmɛ nin mercenaire ko in de fɛ ka u ka jo ɲini anw kan c'est à dire fɛn dɔ de bɛ ka ɲini dɔrɔn ka nɔrɔ an na pour que olu k'u sinsin o kan k'o dimi bɔ anw na k'a sɔrɔ u tɛ se ka dimi bɔ anw na tɔn t'olu kelen ta ye an bɛɛ de jɛ don tɔnden dɔ tɛ se ka dimi don dɔ la fo ni jɛ tɛ CEDEAO yɛrɛ CEDEAO ko farafinna de ko don donc e bɛ se ka dimi don anw na o la cogo di o tɛ se k'o kɛ o problème yɛrɛ ye min ye balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan ko Faransi fo a ka faamu
que la France n'a jamais donné l'indépendance à ces pays coloniaux. Il ne l'a jamais donné. On a demandé, mais il ne l'a jamais donné. Ama Delika indépendance dit Ama. Indépendance quoi? Ama Delika dit Ama dit. Fitini mamlo anyo minadi. Sinon Ama dit. Est-ce que vous m'en avez? Yema goro horonya koro ejumai. Akoro ejumai. Eka kenea. Eka nafolo. Eka anamadenya. Eka fembela jelembe ere de kablala. Ni ya bla yoromna odo ni ya ta yoromna do. Ngode yere makoro horonya. Amuna unga nafolo jamana nafolo bi dépend français la ko yerma ko horonya e de la ga bulangolo ka yerma ko horonya sora nyobe e bolo ka jigina kono yati forula mais sika du le labo jigina kono ni mata clé ni ne fe o yerma ko horonya be mi o mi yoye anga jamana haje jamana minye an be mo ni an ta mine kwa bi kono an ba mine de kwa bi dala Francis o ke auna abi ka fo ko indépendance dileme ama abi ki servi anga jamana anga dugu jukoro nafolo ni kenema nafolo la abi ka mago nye ana mais ni pasa eni ko perna pasa be do abi ka mago nye ana Francis o ke ngai base an yere de ka ko ke oui ayi base anga jamana den do de ka ko ke ayi base anga jamana den do ko ke ulu maseka famu don temelew na few ka fo ko abi labanina olu mo famo nganyo de fo saraka bi bo domi atimina odo ko kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kira nalenga bo kira woretina ma alaka chiden bina jiye dongo do adama de ndoma ni gela mi nanika ni mi o nyana bo wi alaka chiden de ima ni bana mi soro ni furakela soro la wi alaka chiden de ima o kuma am se ka fo anga fanga mi nana bi ni alaka chiden de awma ka irana ko sambi woro France kelem ga brifini bri angolo kan karinyona kan blanyona kan shuka blanyona an ene ka nyogon joli kene sama ga duma o ka mikatuda ko indépendance c'est faux anglais jamana ofla sont indépendants itita anglais jamana chila no tu ka fe undla u yere ka fere u yere ame mongeya ame fe on fenga bi bo ulu de fe jigina e banga so men jigina klebe ulu de bolo o français o de kan on a sambi yoro obi na uno na fo ni mbero minasa na manye jigina bango so ayanga clé amango klebe yene wa mama be dumuni keni français mimbe mali kono mimbe mali dafew jamana were law ulu bede wulle mbe sakono ko clé kato français bolo parce que bado ni nyobi bodo bi di uluma ka nyotigi yere to ngo e bamana ngambe alewo fo mali nga famu de o otuma pour kan te ka danga clé kan saka jigina to an yere bodo amani de fere oui amani de fere ala e chire mununchi ama nu ye min fo on de côté nu ko be minge ambe sno ka dabla to nyini ni joro nyini na folo nyini ka dabla anga wuri ka faso bla nyefe anga wuri ka faso bobo la o président o de fo asimi ko lu be jamana don ka barata donc ni mi ma bi ka barala e re de kanga shika jo akona mama nga nunu koloshini aunte mama nga se nunu ma aunyana mama nga sika nunu neni aunyana parce que tout yere wo be aunde fanga joli temane ya minde la gan sraira jamana do yo de yira kunu abe comme na fo ni be ga tama ba non ba fo ko yani ka be jigi ibe nyoro la jigi italo nyoro la mali kumbe be ni na je dogo ma ci kun talo nyoro don mais ni fanga inde antalo nyoro irana ko antalo da le premier ministre fle ko de dakeneka ko e mali talo na yande tangene ngaba kuri mbanya antisi nga ta boy kuma bi nyini malien dem pefe gabakuru mi me ka antalo nde agiriya dankana da agiriya me de ambise amba taka Afrika bo anyere nya ambita nan fara nyanga nga tanga ban hakilila on ne foka jiye wuli antika gabakuru inta o me ne ko rebe mbleya oh me anganga bo de kono est-ce que be oh parce que ya fossa ka ere ya fossa ko do bi akudu ma famu c'est vrai bet ka famu nyonve fo do de ka do hakili kunu ma fo yo ma famu de ngo do be olu nyebu yere ka nafa de la o de famu ya bali ya o de francika nafa ni français dosro olu be dosro malien keme kan turu olu ko francika nafa bikono duru ko an yere ka nafa o mini olu munu ye olu ta fe ka fara jamana don kan o e famu ya kuma chogo nu ka kewale de bo yirawo o e famu ya bali ya de o bu yere de contrôle la o to de do wado ayuta don sa tubali bale abuna bo akono ni majorité willa sa kanjo obi bo akono aba faru sigi yodo obi bo akono
e kana filɛ ta o bɛ bɔ a kɔnɔ o tɛgɛrɛ kulonkɛ n'i ye jama fitinin kɛlen ka jamaba ben jamaba hakiliman de kɛ Mali bɛ yɔrɔ min na bi n balimakɛ y'a fɔ terrain wulila koyi terrain wulila e ko maa 100 o maa 100 maa 5 n'u bi don o ka don n'u ma don terrain in bɛ taa ni maa 95 ye wa an bɛ se wa u bi don dɛ kana filɛ ta u bi don n ka ko ka nɔgɔ i bɛ n ka ko ka gɛlɛn i bɛ ko ka nɔgɔ n ka bulonda de la n'i sera ko ka gɛlɛn fɛ i don o don i ta bɛ nɔgɔya an tɛ sɔn bilen dɛ an tɛ maa si maliyɛn si la k'i toléré k'a fɔ ko e k'an ka jamana janfa k'a di a tiɲɛbaw ma bilen n'an y'a dɔn don o don fanga tɛ s'i ma de an population de bɛ s'i ma fanga tɛ bilen anw de don n'an y'o kɛ o tɛna fɔ ko an bɛ dictature la jɔn b'o fɔ jɔn de b'a fɔ ko dictature dictature bɛ se ka tɛmɛ k'i to i ka jamana kan ko i b'an ka jamana gérer dictature bɛ tɛmɛ o kan wa e b'i ka jamana na ko e ka to yen ko ka sariya boli anw k'an ka jamana na dictature bɛ tɛmɛ o kan jɔn bɛna fɔ ko anw bɛ dictature kɛ n'an y'a kɛ an y'a k'an yɛrɛ ka o ka ɲi mais e bɛ to i ka jamana na ko i bɛ anw gérer dictature bɛ tɛmɛ o kan donc an bɔr'o kɔnɔ ayi an bɔr'o kɔnɔ n'i nana yan i b'a ta Mali ka dabada ma sariya min bɛ Mali la i b'o de bato ou bien i t'a la ou bien i ka to yen sinon an tɛ maa gɛn dɛ dayɛlɛlen don bɛɛ ye mais n'i nana i k'an bonya i k'an ka souveraineté bonya n'i bɔr'o kɔfɛ dɔrɔn i ka dan i fɛ yen ma banna kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ. Bon, an nana ye en tout cas nin kɔnɔna la premier ministre kɔni ye kuma caman fɔ a ye discours min fɔ a bɛnna maliyɛn ma bi a bɛnn'u ma sini u yɛrɛ y'a ka kuma kɔnɔ o de kama an bɛɛ bɔra ko kɔnɔ kunun a bisimila diɲɛ bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a faamu k'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ a nana kuma malidenw de tɔgɔ la maliyɛnw y'a ko i taara min fɔ New York hali cɔ an ka kumakan don i bisimila ala ka barika dɔw la an ka tɛmɛ ni ko ye mais an y'a ye o kɔnɔna la discours kɛra yan'o cɛ ko Niger fana gouvernement ko Niger gouvernement ye an ka sɛnɛw bɛ taa taji ta Nigeria n'u bɛ Niger cɛci ka na n'a ye Mali la k'u y'olu intérêt olu tɛ tɛmɛ bilen mais sɛgɛsɛgɛ sugu kɛra u nana yira k'a fɔ décision taara depuis le 8 ou le 9 septembre dernier camion u kana tɛmɛ bilen ka d'a kan olu yɛrɛ ka taji ko o gɛlɛya olu kan ka taa taji san wɛrɛ ka na n'a ye yan'o cɛ o installation entretien kan ka kɛ mais u ka ministre des finances n'o ye Amat Jidou ye a y'a walawala journaliste ɲɛna an k'o lajɛ o ye min fɔ parce que a y'a yira k'a fɔ kuma min bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ kan tiɲɛ t'a la dɛ Niger ma foyi interdit Niger ye disposition de ta ale de ye arrêté signé 5 arrêté a y'o de signé arrêté 5 ko k'a jɔ n'u nana jateminɛ ale bɛ arrêté bɔ kuma na o sɔrɔ an ka citerne caman nana frontière la Niger frontière la donc a ye arrêté in wuli ka institution de douane DG ma a ka citerne to ka citerne tɛmɛna mais u nana mun ye citerne tɛmɛ u bɛ taa Gao citerne taji kelen bila ka ta tuguni ka na ba fɛ ka na feere Niger donc a bɛ ka tiɲɛni don o kun o wari kasabi caman miliyari dɔ bɛ ka perte don o kun o ye kelen ye donc an bɛ don la a b'a ɲɛfɔ après détail wɛrɛ bɛ yen min ma fɔ mais an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ min b'a jira k'a fɔ le fait que an y'a ye Gao gouverneur ye arrêté bɔ taji tɛ bɔ Gao dugu kɔnɔ bilen ka taa parce que an nan'a ye ja taji bɛ bɔ Gao dugu kɔnɔ a bɛ ti bamaciw de ma olu bɛ taa an ka sɔrɔsiw kɛlɛ an m'a ye an famana k'a mɛn ko bamaciw tɛ attaque kɛ parce que u tɛ ka taji sɔrɔ ka boli ka don moto ni mobile kɔnɔ kelen fila hali dumuni ko o gɛlɛya don parce que Niger fana ye juru kɛrɛndɛ Mali fana bɛ ka juru kɛrɛndɛ bon donc Amat Jidou a y'a ɲɛfɔ an k'o lajɛ an bɛ sɔrɔ k'a walawala. Il s'agit en effet, ou du moins il s'agit d'une décision que nous avons prise il y a quelques semaines de cela, qui est liée particulièrement à 5 autorisations que j'ai signées personnellement. Donc a y'a yira k'a fɔ sisan an ka todunkan na u ye décision de ta wasa ka autorisation 5 in ale de y'a signé wasa taji mun bɛ bɔ Mali ta min bɛ bɔ Nigeria ka tɛmɛ olu fɛ k'o lajɔ mais
donc kelen tɛmɛnen kɔ a nana ye k'a fɔ an ka camion tɛra frontière la fo k'u bila ka tɛmɛ a ka sɔrɔ ka décision annulée ka décision di douane DG ma Niger ta o ka camion bila ka tɛmɛ donc u nana ye u taji min bɛ tɛmɛ ka taa Gao o taji kelen bɛ tila ka segin ka na Niger tugun ka na feere trafic sira fɛ donc a kɛra tiɲɛni ye u bolo. Parce que taji Dakar nɔgɔ Nigeria o bɛ tɛmɛ Niger fɛ u tɛ taxi sara a bɛ na Gao n'a Gao tila k'a don kulu ni bidon kɔnɔ ka n'a feere Niger donc Niger ka na kasa min sɔrɔ o t'o sɔrɔ bilen a kɛra tiɲɛni ye. O de kama a ko douane DG ma bon Mali kasitɛri min kan ka tɛmɛ a k'a jɔ a ka dabila. A y'a jɔ le 9 septembre. Mais à la suite de cette décision, j'ai demandé au directeur général des douanes de prendre une note pour notifier cette décision aux unités douanières qui sont au niveau des frontières, tant à l'entrée qu'à la sortie, pour que cela soit officiel. Donc, bakuruba la Niger ta in filɛ nin ye donc Niger a une décision ta k'a sɔrɔ an ka premier ministre ma taa New York fɔlɔ yɛrɛ bon premier ministre kumana le 22 septembre donc arrêté laban min fɔ o signala le 21 septembre donc o donna donc o ni an ka discours ani min fɔra Bazoum ma an ka premier ministre fɛ u tɛ ɲɔgɔn sira la nga bɛ kuma in na n'i y'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔra bi ka kuma ka Bazoum ta tɔgɔ ma walima ka Aro ta tɔgɔ ma u ye damatɛmɛ wale de kɛ Mali la Mali bɛ lonbolanba Mali tɛ ci c'est pas parce que an makunnen don k'an bɛ siran c'est pas parce que an makunnen don k'a fɔ k'an tɛ se ka u jaabi mais a yɛrɛ k'a fɔ dan de bɛ ko bɛɛ la a wasara tɛ Bazoum b'a dɔn ale bɛ bɔ yɔrɔ min Bazoum b'a dɔn ale ye min ye donc kuma de segin ma k'a fɔ u k'a dabila ten k'a fɔ Bazoum tɛ Nigérien o tɛ dɛ a yɛrɛ k'a fɔ Nigérien yɛrɛ min bɛ Nigérien danbe a n'a u ka tabiyaw bonya Bazoum bɛ ka kuma min fɔ ka ɲɛsin Mali autorités ma a t'a kɛ ramasser la premier ministre y'o de kɛ donc o réaction de filɛ nin ye mais sanction min taara a ma ta parce que an ka premier ministre y'u ka président bila a minɛn kɔnɔ kan ka bila minɛn min kɔnɔ ou bien a ka sen samara kɔnɔ o de filɛ nin ye e ko cogo di Kulubali. non premier ministre ka kuma in ka taa o yɛrɛ sensi fɛ dɔwɛrɛ tun tɛ o n'i bɛ fɛ ka komi n y'a f'i ye cogo min kuma kɔnɔ n'i ko mɔgɔ ma ko Ala k'i sara a tigi bɛ se ka f'i y'a ɲini parce que n'a tɛ ɲuman kɛ la n'o tɛ n'a fɔra mɔgɔ ma Ala k'i sara a sara ti tɛmɛ o kan donc n'i ye premier ministre ka kuma in jateminɛ mɔgɔ y'a basé k'a da k'a bɛ ka kuma Bazoum ka nationalité ko de kan o tɛ o donc ni kuma don Bazoum y'an neni hali laban na ko le Mali a été un grand o ye neni yɛrɛ de ye bon mais an ma jaabi mun na ɲɔgɔnna caman comme premier ministre yɛrɛ y'a fɔ cogo min k'anw fɛ yen anw danbe bɛ cogo min i tɛ neni segin ni neni ye donc maintenant a ye min yira anw ye jamana fila ye anw ka culture anw ka babolo in tɔgɔ dalen bɛ Niger de c'est pour que k'a yir'i la k'a fɔ anw donnen anw danbe c'est-à-dire à baser le principe pour saba de kan la solidarité la justice et la vérité ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ ani sariya ɲɔgɔn dɛmɛ ye jumɛn solidarité fɔlɔ e t'i jamana ɲɔgɔn ye i farafin ɲɔgɔn ye degun kɔnɔ k'i tɛ wuli k'a dɛmɛ o de y'anw ka valeur ye mais pendant que anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de k'i Bazoum ka wuli ka anw dɛmɛ Bazoum bɛ ka action fɛn fɛn poser a bɛ k'an kɛlɛ de dɔ fara degun kan hali n'i y'a jateminɛ u filɛ ka mɛnaka ko kuma fɔ Bazoum bɔra ka kuma fɔ Faransi y'a ka menace min kɛ Mali kan ko ni Mali gouvernement négociera ni djihadistes nationaux Kufa ni Iyad Agadi ko u y'o de kɛ sababuya ye k'u ka minɛn cɛ donc anw yɛrɛ fana k'o ma sa k'u ka fiɲɛ k'u yɛlɛ so ye mais Bazoum filɛ ka terroristes labila Boko Haram mɔgɔw labila tout suite Faransi ma dimi ka fɛn b'o la u ye Boko Haram mɔgɔw labɔ Nigéria ka na don Niger olu de bɛ ka attaque kɛ Menaka ani an sɔgɔma fan donc sisan ni fɛn bɛɛ y'a yira anw na anw ka ni an bɛ kuma an ka ɲɛmɔgɔw ka taabolo kan sisan fɛn bɛɛ y'a yira anw na k'a fɔ ninnu tɛ yan an dafɛ jamana damadɔ bɛ yen nɔ Faransi bɛ ka kɛlɛ kɛ guerre par procuration a yɛrɛ tɛ na bilen
Abi dugolu kɔfɛ olu jukɔrɔma tinti u ka base sigilen bɛ Niger u bɛ ka don u bɛ infiltrer Niger fɛ ka an bɛna min fɔ ni mɔgɔw ma docteur colonel Maïga ka kuma jateminɛ o k'a jateminɛ dɛ page dɔ de tourne la an y'a sigi pendant tout ce temps an tɛ kuma mɔgɔ fɛ an tɛ mɔgɔ dɔgɔya mais à partir de maintenant n'i y'a nɛni an bɛ nɛni n'i ye mugu ci an bɛ mugu ci o kɔrɔ ye jumɛn couverture légale b'an bolo sisan parce que an ye plainte min don Nations Unies kɔrɔ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ an ka espace bɛ ka violer donc Nations Unies yɛrɛ ka taabolo la o bɛ anw permis ka chapitre 51 invoqué qui a le droit à l'autodéfense comment dirais-je an kelen o ou bien an ni mɔgɔ minnu bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ donna fɛ k'u tigi kɛlɛ donc kulonkɛ banna o ko bɛɛ taara ka bɔ taabolo kan donc kuma in taabolo y'a yira dɔrɔn de Bazoum bɛ ka kɛwale min yira ani farafindenya anw jamanaw donnen don ɲɔgɔn na cogo min an dafɛ dugu jamana an ka réalité n'an ka valeur ye kelen badenya ni kelenya b'an ni ɲɔgɔn cɛ i t'o ta parce que Mali tɛ k'o ta k'a dafɛ dugu sɛgɛrɛ o hali an minnu ye embargo bila an kan n'aw y'a kɔlɔsi Sunkalo seli Mali y'a ka frontière dayɛlɛ ka saga dɔw bila ka taa Niger ka Sénégal ka dɔw bila ka taa Côte d'Ivoire pour que a kɔlɔlɔ kana bin jamanadenw kan o de y'anw taabolo ye o de ye Afrique ye mais an tɛ se k'an to k'an sigi tout le temps an ka jamana bingali bɛ mɔgɔw bɛ bɔ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye n bɛ misaliya di Laurent Désiré Kabila n'i y'a ye a sera ka a nalen fanga la a sera bɛnbɛn min tun b'a contre la a y'i bolo di jamana damadɔw de ma pour que ka se ka wuli k'i jɔ jugu ninnu kɔrɔ u tun bɛ min nɔfɛ a ka jamana kɔnɔ a ma se k'a sɔrɔ a bolo 15 jours après u nana ka assassiné olu de ye Faransi taabolo ye c'est pourquoi an b'a f'u ma ko jeune Faransi kelen plus de 100 coups d'état de organisé Afrique continent kɔnɔ Faransi kelen plus de 31 chefs d'état de assassiné k'u faga donc an bɛ min fɔ sisan wagati dɔ de kuma sera anw si sera yɔrɔ min an bɛ kɛlɛ min na an ma tɛ o an bɛ ka sira de bila denmisɛnninw kɔrɔ sisan anw ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ mara kɛyɔrɔ la wagati la ils ont été u ma se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o de kama i bɛ mɔgɔ caman ye minnu bɛ bɔ ka kuma a tɔgɔ ye di fɛn sera k'a kuma fɔ a tɔgɔ ye di Yayi Boni ko nin kuma b'olu bɛɛ de kɔnɔ ka fɔ premier ministre bɔra ka kuma min fɔ ko nin tun b'olu bɛɛ kɔnɔ ka fɔ parce que bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la ko mais olu bɛɛ siranna mɔgɔ si ma sɔn k'i jɔ a jɔyɔrɔ la donc n'anw ka mɔgɔw jɔ o jɔyɔrɔ la tan ka nin action in ta k'a poser k'a bila jamana taabolo kɔnɔ c'est-à-dire an tɛ se ka foyi fɔ olu tɛgɛrɛ fɔ mais an jɔra jɔyɔrɔ min na kan sisan kulonkɛ banna ko pique-nique banna jamana jɔ kuma de sera an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko bɛna nɔgɔya an bolo ni jɔnya juru b'i kan na i bɛ fɛ k'a ta ka bɔ i kan na min kɛlen don a tɛna nɔgɔya i bolo gɛlɛyaw bɛ na mais an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ an yɛrɛ ye sinon u bɛ na ni fɛn ye mun ka jugu ni nin ye pour que k'an déstabiliser mais anw fana jɔlen don sa k'u makɔnɔ an y'u taabolo ye an y'u kɛ bolo ye an y'u kɛ minan ye. Adama e bɛ faamu Niger ka nin communiqué la mɔgɔ y'a essayer ka ni premier ministre ka discours dɔ ɲɔgɔn na o ye kelen. bon ne bɛ fɛn min fɔ o la ne bɛ segin ka na Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko jamana bɛ yɔrɔ min na bi an y'a fɔ ko an mago bɛ jamanaden bɛɛ la mais bɛɛ man ka fɛn bɛɛ kɛ bɛɛ man ka fɛn bɛɛ fɔ fo an k'an hakili to nin yɔrɔnin na yɔrɔ dɔ bɛ yen an k'o to jamana marabaaw bolo u bɛ s'a fɔ cogo la u b'a fɔ yɔrɔ dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen an peuple bɛ se k'o ɲɛnabɔ an ka réseaux sociaux ka bi an n'an ka communication na fo maliyɛn k'a yɛrɛ kɔlɔsi fana sinon a bɛ dɔ fara an jugu kan k'a sɔrɔ dɔw t'an jugu ye ni kibaruya nana min bɛ an ka jamana concerné fo an k'an hakili sigi k'a dɔn ni kibaruya min bɛ k'a fɔ tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ n'an y'a kɛ tɔgɔ min mana fɔ dɔrɔn an bɛ wuli ka a fɔ ko min bɔn an b'a dɔn an ni mɔgɔw b'an contre la an bɛ wuli ka bɛɛ nɛni an bɛ wuli ka dɔ fɔ bɛɛ ma o man ɲi Niger ta min filɛ n'i ye réseaux sociaux lajɛ bɛɛ y'a ta k'a gulon nin de premier ministre ka kuma na k'a sɔrɔ u ka ministre des finances bɔra ka min fɔ a ma Mali dɔgɔya o a ma Niger dɔgɔya a y'a kɛcogo de fɔ wa a ye kɛcogo min fɔ a ka kan ka kɛ ten de fana donc parce que n b'a fɛ k'a fɔ cogo di anw jugu min dɔnnen don n'o ye anw jugu principal ye n'o ye Faransi ye ale b'a fɛ k'an ni bɛɛ de kunkari ɲɔgɔn na n'ale b'a fɛ k'an ni bɛɛ kunkari ɲɔgɔn na n'anw m'a faamu
min mana bolo kɔrɔta a b'a fɔ o b'a fɛ k'an bugɔ, o b'a fɛ k'an bugɔ. Bɛɛ bɛ ka kuma i yɛrɛ ye, a bɛ na ni gɛlɛya ye sigi kɔnɔ. C'est vrai, a kan k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan solidarité bɛn kɔnɔ, fadenya fasodenya ɲuman kɔnɔ ka jamana marabaaw dɛmɛ. Mais an b'u dɛmɛ cogo di? An k'an kuma cogo dɔn, an k'an ko kɛ cogo dɔn, an kana na u di u ɲinibaa ma. Fɔ cogo ni kɛ cogo ni fɔ yɔrɔ ni kɛ yɔrɔ bɛ an ka jamana marabaaw don degun kɔnɔ. Parce que don dɔ an bɛna fɛn dɔ ta ko an bɛ k'u dɛmɛ, a laban bɛ taa kɛ degun ye u ma. U dun bɛ sira min kan, an b'o sira de lajɛ. N'an bɛ fɛn fɔ ni min ma ɲɛ an bɛ se ka u bila sira. Nka an kana foyi ta communication na kɛcogo fɔ cogo la min bɛ taa olu yɛrɛ se lagosi ma, k'an ka jamana se lagosi ma, k'an ka sigida se lagosi ma. Mali t'o jamana ye. Ne b'a ɲini maliyɛn cɛ n'a muso fɛ. C'est vrai kɛ b'an kɔ mais an sigilen tɛ. An wulilen don k'an jɔ. Wa an b'a kan wa an tɛ sigi fana. Mais an k'an yɛrɛ kɔlɔsi. Fɔta ni kɛcogo ni kɛyɔrɔ la. Bɛɛ kana wuli ten ka kuma dɔ fɔ. Bɛɛ kana wuli ten ka ko dɔ kɛ. U k'a lajɛ réseaux sociaux kuma ninnu autorité yɛrɛ k'a lajɛ a ka encadrer. A ka encadrer. A ka bila minɛn kɔnɔ min ye information réelle minɛn ye pour que an k'an ta fan dɔn. Sinon n'an ma encadrer n'u y'a bila ko min ka di min ye o k'o fɔ a ɲɛ kojugu b'a tiɲɛ. Dɔ bɛna taa kuma fɔ don dɔ o bɛ se ka baara gɛlɛya jamana marabaaw bolo k'a sɔrɔ u ma dabɔ o kama. Minnu bɛ ka fɔ bi a ka kan ka fɔ de o. Mais bɛɛ tɛ se k'a fɔ dɛ. Fɔ cogo la bɛɛ tɛ se. Kɛ cogo la ko kuma mun y'i ɲɛ i fɔbaga, mun y'i ɲɛ i fɔ yɔrɔ, mun y'i ɲɛ i fɔbaga, i fɔ cogo. Bon n'an bɛɛ wulila k'an don a la ten ka information ta ten a man ɲi. Ni jamana ninnu an taala de ye ɲɔgɔn ye, an taala de ye ɲɔgɔn ye. Mais o t'a yira ko an k'an yɛrɛ siri tɔw ka taama an kan, ko an ka jɔnya juru don an kan na tɔw k'an sama, ayi o tɛ dɛ. Mais an b'an ka tiɲɛ fɔ, mais k'an fana to an ka sariya kɔnɔ, an kana bɔ a kɔnɔ fiyewu. Communication ka gɛlɛn jamana kɔnɔ dɛ. Communication a bɛ tiɲɛniba de kɛ jamana kɔnɔ, wa a bɛ jamana marabaaw a b'u degun hali ko dɔ kan ka fɔ dɔ o tɛ se k'a fɔ. Ka sababu kɛ a bɔra anw de la. Donc ne b'a fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi kuma ninnu fɔ cogo la. N b'a dɔn Mali ka di bɛɛ ye mais an k'a to jamana marabaaw kan ka min fɔ olu k'o fɔ, jamanadenw n'an bɛ fɛn o fɛn fɔ an k'a kɔlɔsi k'a sɛgɛsɛgɛ ni ka sɔrɔ k'a bila fiɲɛ fɛ. N'a tila o de bɛ an ka jamana marabaaw dɛmɛ u ka kɛwale n'u ka fɔcogo la. Ne tun b'a fɛ k'o de da ale ka kuma kan. So an bɛna bɔ kuma la sisan, an bɛna fɛn bila. Mais ŋunuŋunukanw bɛ sen na ka fɔ bon ninnu kan ka na sini délégation kan ka na sini ka na kuma mercenaire ko in na ka na an ka président an ka autorités bɛ na kuma bon dɔw yɛrɛ ka kuma la force en attente la CEDEAO o bɛ fɛ k'o activer bon est-ce que o bɛɛ tɛ pression sugu dɔ ye ka kɛ an ka autorités kan ou bien e b'o faamu cogo di? La force en attente activer ka na bi an kan ko parce que gars mercenaires minɛ Mali tɛ Gambie yɛrɛ. En tout cas cɛ dɔ y'o fɔ. Cɛ dɔ y'o fɔ. C'est-à-dire c'est pourquoi yiri binna ba bɛ yɛlɛ la. Nin jamana in an k'an ka jamana historique kɛ k'a lajɛ, an k'an ka jamana armée historique kɛ k'a lajɛ. Mais bi bi in kɔni an bɛ don min kan an bɛ bolo min kan an ka sigi an k'a lajɛ n'o cɛ o turufu bɛ CEDEAO bolo kan na o ka na an ka lajɛ min bɛ bɔ a la. Guinée-Bissau n ko 31 soldats dɔrɔn de ye Guinée-Bissau coup d'état kɛ ka tile kelen kɛ gouvernement ma se ka u bolo jɔ a kɔrɔ fo sɔrɔdasiw ka bɔ zone CEDEAO la ka na Guinée-Bissau président nɔfɛ kɔsan na. Ka sécuriser. 30 dɔrɔn o dɔrɔn de y'a réussi a ɲɛna. Donc n'a a b'u kɔnɔ ko Mali y'o jamana sugu ye an k'a lajɛ. Ne kɔni bɛ min fɔ u ka nali la depuis aw ma na. Depuis le 14 ni Côte d'Ivoire bɔra ka kuma le 15 septembre Mali gouvernement bɔra k'i sara CEDEAO mɔgɔw la k'a yir'u la a kana to u ka taa instrumentaliser ka na k'a bɛna da don ni militaire ko kuma in na ka taa ɲɛsira la parce que déjà jamana dɔ choisilen don ka kɛ médiateur ye n'o ye Togo ye misaliya la a b'a kɔlɔsi hali CEDEAO yɛrɛ kuma min u ye embargo bila anw kan Goodluck Jonathan de tun ye médiateur ye. Mais wagati min Mali kumana Togo fɛ ko Togo k'i da don a kuma na u ka réunion avant-dernier réunion min kɛra sanction kun kan ka wuli o dɔrɔn de ye mais Buhari dimina ka porte gosi ko parce que médiation b'ale de bolo pour que u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ da ta ka don kuma na c'est-à-dire an ka nin ko ninnu taabolo la ye quoi
fɛn fɛn de ye min ye mana si Mali ma dɔrɔn n'o b'anw ta de minɛ ka ba Masaranga sɔ kɛ daga la a tɛ mɔɔ sɔ tɛ jigin daga tɛ jigin. Masaranga tɔgɔ. C'est-à-dire coup d'état kɛlen filɛ nin ye Burkina o ye bon élève ye kuma ala i tɛ kuma mɛn. O kɛ kuma tigɛ yɛrɛ tɛ k'i ka kuma fɛn dɔ y'a ɲɛfɔ bi ko coup d'état halala ani coup d'état n t'a si dɔn ko Mali ta de kɛra n t'a si dɔn ye tɔw ta ye halala ye parce que dɔ y'a yira k'a fɔ par exemple Burkina filɛ nin ye u tɛ ka fɛn fɔ o ma mais bi u ɲɛsinnen don Mali ni Laginɛ de ma. Bon an tigi tagamara kunkolo kan a bɛ hakɛto ma ka dɔgɔyalima tɛ parce que a ye information ta cogo min ni coup d'état ye halala ye Malidenw de wulila ka mankan ci ko fɔ président ka taa ka bɔ yen nɔ o sɔrɔsiw nana de k'u y'an parasibi. Le peuple est souverain. Donc, il y a halala. Ni Burkina ta, le président démocratiquement élu, nous n'avons pas déposé pour la bouille. Le peuple m'a oublié. On lui dit coup d'état. Donc, c'est-à-dire, bon, moi je suis au plateau, on va jugement. Bon, Adam a dit, il y a plus d'idées. Il y a plus de manies sama, c'est vraiment des idées. Tchadou, ou Tchad de Tigra et coup d'état de l'assassinat du président Faka. Ka denkɛ bila fanga la o nalen n ko ye constitution suspendu ka bɔ yen mais Mali la constitution ma suspendu o an ma bɔ ordre constitutionnel kɔnɔ an ye charte de bila constitution kɛrɛfɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire min ye nin bɛɛ se an ma n'i sera na o de bɛ ko caman se ma n'o tɛ ni militaire ninnu na kuma n'u tun y'u assumer coup d'état ye ka constitution dissous ka bɔ yen kan tun bɛ kɔlɔlɔ caman bilala kɔlɔlɔ caman kɔnɔ u y'a essayer ka ko kɛ ka ɲɛ kojugu mais olu ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na olu t'o fɛ parce que fanga tiɲɛna minnu bolo ka se nin hakɛ in ma fo bi u ma bɔ ka jɔ la k'a fɔ jɔn ko ala den bɛ bi a tabaga de bolo an ye nin wagati in kɛ mara b'an bolo mara tiɲɛna mais toujours ni mara bolo dɔrɔn olu de bɛ wuli ka u ka carte d'adresse utiliser ka diɲɛ mɔgɔ wele ka o ka fanga d'u ma tuguni ordre constitutionnel. On a un problème d'élection. On a une solution d'élection. On a un problème d'élection. Alors, on fait la crise actuellement. 2018 législative de l'année qu'on a lancé une crise, il faut que nous la première. Et on va oublier le président a oublié de faire. Pour que la commande nationale la oui. Il va déjà terminer. Depuis France. Afrique ye armada min wuli kana Mali contrôle la nin ko kɔnɔna na Nations Unies na a New York u bɛ fɛn dɔ wuli ko talking point ka kumakan kelen ta k'a don ɲɔgɔn la bɛɛ bɛ segin k'a fɔ u ka na ni RFI ni France 24 ye ka ɲininkali kɛ ko mercenaire ou pas mercenaire bɛɛ y'a ta ko mercenaire tɛ mercenaire tɛ u bɛ fɛ ka mun kɛ Mali tun ye plainte min kɛ effectivement u y'o de ɲini pour que mankan yelen kana ko o kan mais min bɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ka bɔ kuma kɔnɔ k'a ye u bɔ nɔgɔ kɔnɔ docteur Abdoulaye Diop ye nin discours in kalan diɲɛ bɛɛ de y'a kuma fɔ mais France Inter m'a fɔ RFI m'a fɔ France 24 m'a fɔ LCI m'a fɔ BFM TV m'a fɔ c'est-à-dire la censuré ka bɛɛ Jeune Afrique attention Jeune Afrique mɔgɔ si ma i da maga discours in kuma mais sisan France kɛlen don ka TDR mun terme de référence kura min créé sisan u ye kuma bɔ k'a fɔ sisan ko Mali de nalen ko Abdoulaye Diop ka Abdoulaye Maïga ka discours ko a ye France adressé ko le Mali a adressé la France imagine kuma la a ye kuma lamɛn dɛ Mali bɛnna ko Mali ka u agressé an ka sɔrɔsi kelen t'aw ka dugu kɔnɔ an ma mugu kelen ci aw ka mɔgɔ la yan nɔ sans ka daminɛ depuis esclavage la aw de bɛ ka na anw ka jamana agressé aw de bɛ ka na bi anw ka kana colonisation na ka na néocolonisation France kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ pouvoir colonial la minnu ye colonisation kɛ diɲɛ kɔnɔ min ka base militaire bɛ Afrique kɔnɔ base militaire duuru kelen bɛ Djibouti kelen bɛ Gabon kelen bɛ Sénégal kelen bɛ Côte d'Ivoire kelen bɛ Tchad an'u ka armée supplétive minnu filɛ dɔwɛrɛ tɛ ka n'u sigi an da la k'an agressé k'an wajibiya an ka so ka fɔ tan donc ne bɛ min fɔ maliyɛnw a y'aw farati France information m'a fɔ aw kana lamɛn dɛ mais a y'a bila contexte kɔnɔ a k'a ta k'a da ɲɔgɔn ma a b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ t'u ta bolo. Adama naamu ayiwa nin kuma in faamulen don jugu dɔnna bana dɔnna a furakɛli a bɛ furakɛ cogo di solidarité patriotisme
peuple malien ka wuli kan jɔ maa si tɛna dilan ni anw tɛ wa maa si tɛ ka kɛlɛ ni anw tɛ Assimi tɛ ka kɛlɛ Assimi n'a ka jama tɛ ka kɛlɛ dɛ peuple malien de bɛ ka kɛlɛ n'an y'a kɛ Assimi ko ni Ablaye Mayiga ko ye o ye fili de ye peuple malien ka dignité de bɛ ka kɛlɛ Mali ka souveraineté de bɛ ka kɛlɛ Mali ka développement de bɛ ka kɛlɛ Maliens ka yɛrɛya de bɛ ka kɛlɛ jɔnya juru kura de bɛ ka na don Malien sigilen kana o tuma an k'an kun firifiri k'an tɛ fo k'an k'an labɛnni o tuma n'an bɛ sa an bɛ sa hɔrɔnya kɔnɔ an tɛ sa jɔnya juru kɔnɔ bilen fewu o tuma wele de dalen don wari ɲini bɛ yen tɔgɔ ɲini bɛ yen fanga ɲini bɛ yen jɔyɔrɔ ɲini bɛ yen lahara ɲini bɛ yen ni min yɛrɛ sɔrɔ i tɛ nin si sɔrɔ o tuma Malien ka wuli an k'an yɛrɛ ɲini Ala kana jugu banna Ala nin kana jugu se an na tant qu'an bɛ nin sira kan dɔ de bɛ fara jugu kan mais tant qu'an bɛ nin sira in kan jugu tɛ s'an na mais n'an ye nin bila don o don jugu ma s'an na dɛ an y'an yɛrɛ di jugu ma de o tuma nin fanga in nin de ye an ka tile ye su kolen kun nana mɛ tile bɔra élection ko kuma tɛ yen dɛ foyi tɛ yen dɛ fo Mali de k'a ka souveraineté sɔrɔ komi jamana tɔw bɛ cogo min an bɛ sɔrɔ ka kuma wɛrɛ fɔ wa o tɛ sɔrɔ fo peuple malien ka Mali ka souveraineté bila fɛn bɛɛ ɲɛ n'i y'a mɛn armée peuple de ye armée ye gouvernement bɔra peuple de la armée bɔra peuple de la justice bɔra peuple de la le peuple est souverain peuple de ye nin bɛɛ lajɛlen tigiba ye o tuma sursaut national de o tabale de gosila sa an ka wuli k'an jɔ Mali kɔnɔ foyi tɛ yen ni Mali tɛ ne b'o de appel lancer malien ma an tɛ kɛ foyi ye n'an yɛrɛw tɛ o tuma an ka wuli k'a jɔ an ka premier ministre ye kuma min fɔ a ye welewele de da dɛ welewele de dara donc an ka wuli k'an jɔ maa kana maa wele bilen bɛɛ kana i yɛrɛ ye sa ne bɛ se k'o kuma de fɔ maa kana maa wele bɛɛ ka da i yɛrɛ la fasodenw aw minnu bɛ k'an filɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn an ka maa welelenw tun ye Adama Kulibali faso danbe tɔn président ani analyste chroniqueur Sulemani Kulibali ale fana tun bɛ tunga la États-Unis bon a sera ka min sɔrɔ ka d'aw ma o de ye nin ye a balimakɛ Bukari Diko kan bɛn sɛ wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu.